بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شرف لاتي في الأجابة ومو بلاجين فون إسلامي كفولي نو يلاك كشينا كهيننا كبركة أم يلاو تعالى دلي على كوكا أني أو بلاجين نبو. أنسجنا كنا يونسرو أنجا جمكا حكمو كنا لا نو دين برو مي جمكا إنا بقولي كسكرامو أنك كرامو بسم الله ولا سك بروك نيوي دين كنا فنونا. Bi an kelen ka an karamɔgɔ ba dɔ bisimila an ka kɛnɛ in kɔnɔ karamɔgɔ min tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔnɔ kɔ kan a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ala ka diinɛ laseli la silamɛya diinɛ n'o ye an karamɔgɔ a Sheikh Elhaji Umar Baro ka bɔ Kayi n'i ko Elhaji Umar Baro ka bɔ Kayi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa dɔnnenw don du dɔnnen don jamana in kɔnɔ u ka diinɛ kalan hukumu kɔnɔna la an ka tɔnba fɛn fɛn bɛ Kayi silamɛ tɔnba fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi kadamne Haut Conseil islamique la kata amipi la kata imama la o bɛɛ lajɛlen sigibaga dɔ don o maa dɔ don tɔnba laban min fana bɛ n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye ale de ye o président ba ye Kayi ka fara olu bɛɛ lajɛlen ka lakalanikɛla don kalanyɔrɔtigi don wa alimami fana don o ni a bɛ baara caman wɛrɛ kɛ diinɛ hukumu kɔnɔna la an n'ale bɛ lajɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ bi nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔ an bɛ an karamɔgɔ bisimila k'a fɔ a ye ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. An karamɔgɔ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la an ka kunnafoni nafaman dɔw di silamɛw ma ani silamɛya ma. Inshallah. Amadu aw bɔra Kayi ka na nin tile dama in na koba min tun bɛ jamana in kɔnɔ an ma dogo maa si la n'o ye Haut Conseil islamique silamɛya faralen ɲɔgɔn kan a tɔnba min bɛ jamana in kɔnɔna la. O congrès sabanan tun bɛ sen na aw kɛra Kayi délégué ye ka na biro kɔrɔ banna n'o o ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ Cheikh Mahamudu Diko bolo ale ka mandat dafara biro kura sigira aw ye biro kura sigi o kɔnɔna la ka danaya kalifa an ka sherifkɛ la n'o ye Seyida Sherif Usman Madani Hayidara aw tun nana o baara in kɔnɔna la an y'a ye ɲina seerew caman kɛra k'a fɔ ko Haut Conseil ko biro ma deli ka sigi nin sigi cogo in na o bɛn kɔnɔna la sama-samani mɛ kɛ a jɔyɔrɔ si nɔfɛ wa taabolo bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la n'o bɛ fɛn kofɔ o bɛ silamɛya ka kɛlɛya de kofɔ an ka ɲininkali fɔlɔ an karamɔgɔ silamɛya yɛrɛ ko cogo di silamɛw ka kɛlɛya la. Masha Allah. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. An karamɔgɔ Usman Kan ka foli kɛ fulani ka foli kɛ Sirifula TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ka foli kɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ayiwa i ye ɲininkali mun kɛ ɲininkali nafamanba don an bɛ se k'a fɔ silamɛya ma fɛn wɛrɛ fɔ ni kelenya tɛ silamɛya yɛrɛ ni maa min y'a faamu a kuma surunman na ni kelenya tɛ yen silamɛya tɛ yen silamɛya yɛrɛ nana ni hakilina mun ye silamɛya ye diinɛ in di ni cogoya mun ye ni ka sɔrɔ diinɛ den fɛn fɛn dɛsɛra k'a faamu k'a fɔ o bɛ kɛ kɛlɛya de kɔnɔna na a bɛ komi e sen tɛ diinɛ kɔnɔna na o de kama i bɛ taa sɔrɔ ala kɛra ka kuma dɔw la sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ ko ni maa min nana a bɛ aw ka jɛ fara k'a y'a tigi kan tigɛ a y'a kunkolo tigɛ k'a b'a kan da la fɛn fɛn jɛ farali o ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ka bon ka tɛmɛ hali kafiriya kan silamɛya kɔnɔna na o kuma fɛn bɛ jɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn bɛ jɛ dalajɛ o de ɲininen don n'i ye a daminɛ kabini kuranna na ayaw ka ca hadisaw ka ca nka aya mun an bɛɛ lajɛlen b'a fɔ don o don an b'a bɔgɔrɔ dɔn an ka kumaw la o ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu Allahu ta'ala ye yamariya di ka tila ka bali di amrun wa nahyun ni i bɛ kuma fɔli la ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ amru mafhumu ye nahyu ye mais a ma da mafhumu ma a tilala ka lafzu k'a la ka mantuku k'a la o kɔrɔ ye ka dɔ fara gɛlɛyali kan ka n'i y'a fɔ dɔrɔn a ye kɛ kelen ye o yɔrɔ bɛɛ la hakilitigiw y'a faamu aw kana fara nka a tilala ka aw kana fara in fana kɛ a dakurunya kuma ye k'a fɔ yala sa ka faamuya mun n'o bɛ sɔrɔ fɔlɔ in na ka dɔ fara o gɛlɛyali kan n'a sinsinni kan ni ka sɔrɔ i danna nin kelen dɔrɔn ma
ni bɛɛ lajɛlen ye nin faamu k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka kan ka minɛni kɛ juruba kelen de la, an bɛɛ lajɛlen ka kan ka sɔn ka ɲɔgɔn minɛ ni baara kelen de an kana fara. N'i y'o faamu i b'a dɔn k'a fɔ diinɛ in tɛ dɔwɛrɛ ɲini n'a ma kɛ an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kelenya kɔnɔ, an bɛɛ lajɛlen ka dilanni kɛ an kana fara cogo ɲa min na. O ye wajibi de ye. O kuma mun bɛ kɛ ɲininkali gɛlɛn mɔgɔw bolo, i bɛ taa sɔrɔ diinɛ kalanw, i bɛ taa sɔrɔ kalan na ka tuguni bi hablillahi ni dɔnnikɛla dɔw ko o ye Ala ka kuranna de. Dɔw cɛ caman y'o fɔ ko Ala ka juruba, dɔw ko Ala ka kuranna de y'o ye, karanna caman y'o fɔ. Dɔw ko ayi ko kuranna ani Ala kira, dɔw ko ayi ko Ala kira in dɔrɔn de don. Dɔw yɛrɛ ko ayi waati o waati mɔgɔ minnu ne ka sɔrɔ n'aw balola ɲɔgɔn fɛ aw ka sababu ɲuman bɛ maa min na yala aw bɛɛ ka kɛ kelen ye, o de ye hablulahi ye, o de ye Ala ka juru ye, o de bɛ kuranna ani Ala kira ani fɛn wɛrɛw bɛɛ o de bɛ bila o nɔ na. Nka nin kuma in bɛɛ lajɛlen a faralen ɲɔgɔn kan a bɛ ko kelen wolo ko kelen de la, o de ye n'aw bɛ ko k'o kɛ a ka kɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kelenya kɔnɔ, aw bɛɛ jɛlen aw kana fara fara, aw ka jɛ jami'an. O kuma mun nalen don o b'a yira aw b'a bɛɛ lajɛlen kɛ aw jɛlen kɔnɔ. Bon mais i bɛ taa sɔrɔ kuranna kalanyɔrɔ la dɔw bɛ kuranna kalan n'an ko hablulahi ye kuranna de ye. D'accord, kuranna yɛrɛ dɔw b'a kalan a bɛ kɔrɔ dɔw d'a ma baara dɔw kɛcogo la, dɔw yɛrɛ b'a kalan a bɛ kɔrɔ dɔw d'a ma baara dɔw kɛcogo la. O kuma sisan o kɔrɔ fila tɛ kelen ye, baara fila tɛ kelen ye, o kuma kelenya sɔrɔla wa? Kuma bɛ yɔrɔ de la ka tuguni mun sabatilen don Ala kira sallallahu alaihi wasallam ka hadisaw la, o de ye k'a fɔ kuranna nana ala sab'ati ahrufin. Wa ala sab'ati ahrufin ni dɔnnikɛla dɔw y'a kɔrɔ kɛ ko alal qira'ati sab'i, nka an ka kalannaw u y'a laban ka mun sabati, o de ye k'a fɔ ko qira'ati sab'i yɛrɛ dɔrɔn tɛ kuranna kalan mutawatir ye dɛ, a ye qira'a wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen nɔ mun ka ca ni o ye, mun bɛ taa se fo 10 ma, dɔw yɛrɛ ka fɔli la fo 17 ma. Olu bɛɛ ye qira'a ye, qira'a minnu mutawatira ne ka sɔrɔ u sabatilen don ni a kan ka kalan o cogo la. Bon olu kalan cogo ninnu na n'i y'a kalan yɔrɔ dɔw la a bɛɛ tɛ, yɔrɔ dɔw la kalan kɔrɔ bɛ fɛn dɔ di dɔ ma ka sɔrɔ dɔ in ka kalan kɛcogo o t'o kɔrɔ di a ma. O misaliw ka ca kuranna kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ hayidu koɲaw la, kuru'u ani fɛn musow ka jɛya cogoɲaw, wala i bɛ taa sɔrɔ seliji yɔrɔw la, wala i bɛ taa sɔrɔ fɛn anfaliw yɔrɔw la, i n'a fɔ sɔrɔ minnu bɛ kɛ ni silamɛw taara jihadiw la, o n'a ɲɔgɔnnaw, a ka kalancogo bɛ kɛ sababu ye ka kiiriw yɛlɛma yɛlɛma ɲɔgɔn na, o ka ca kosɛbɛ. Ba misali mun n'o bɛ don mɔgɔw hakili la kosɛbɛ kosɛbɛ, n'o de bɛ ye bɛɛ fɛ teriya la, o ye seliji yɔrɔ ye. I bɛ seliji kalan cogo dɔw la, a y'a kalan cogo dɔw la, e seliji tatɔ i b'i sen ko ji la, mais i mana kalan cogo dɔw wɛrɛw fana la, e seliji tatɔ e b'i sen susa de, i ti i sen ko. Bon o kuma i b'a lɔ sisan a bɛɛ kalancogow ka kɛnɛ, o kuma kalancogow bɛ kɔrɔ minnu fana de a bɛɛ ka kɛnɛ, o kɔrɔ baara ninnu bɛɛ ka kɛnɛ. Mais ne an ye baara fila kɛ, e ka baara kɛra a kɛcogo ni ne ta kɛcogo ma kɛ kelen ye, nin fana ta kɛra o fana kɛcogo ni e ta kɛcogo ma kɛ kelen ye, an bɛɛ dun sinsinnen don kuranna kelen in de kan. Est-ce que o kelenya b'o yɔrɔ la wa? O de ye mun bɛ caman ɲagami, caman hakili la k'a fɔ ko o ye fɛn de ayi, o tɛ farali ye, o ye kelenya ye. Tuma min kelen o kelen ka dalilu sabatilen b'a bolo kuranna kɔnɔ, kelenya do tuma min kelen o kelen ka dalilu sabatilen b'a bolo hadisa kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen b'i ta kɛ i sinsinnen bɛ mun kan ka sɔrɔ aw bɛ ka kelenya kɔnɔ. O kɛra Ala kira yɛrɛ tile la sallallahu alaihi wasallam, a ka sahabaw a y'u bila ka taa fi sariyati bani quraiza, tuma min u tagatɔ a ko la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi bani quraiza,
ko n'aw taara aw si kana lagasara seli n'aw ma se ale a y'o fɔ wulituma lagasara waati selen jamakulu fan kelen ko an ka seli o y'a sɔrɔ u ma se Bani Qurayza fɔlɔ jamakulu fan kelen ko a y'an tɛ seli ala kira ko an kana seli f'an ka se dɔw ko ayi koyi ala kira ka laɲini ye mun ye an ka wuli an k'an teriya dɔrɔn an ka taa yanni lansara ka se o k'a sɔrɔ an ye tagama daminɛ ka ban hali n'an ma se ka sɔrɔ an surunyara n'o tɛ inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan komi o ye kuranɛ kolo de seli n'a waati de don o kuma a waati sera an bɛ seli a kuma la surunya ye mun ye jama fan kelen salila fan kelen ma seli f'u selen Bani Qurayzaw fɛ yen sufɛ tuma min olu y'u ka seli kɛ o tuma de o nalen u bɛɛ y'a lakale ala kira ɲɛna ala kira sɔnna u bɛɛ ye k'a fɔ k'u ye mun kɛ a ka ɲi o de kama usultigiw u b'a fɔ ka kaidaw la ko man qallada aliman laqiya allaha saliman ni ka sɔrɔ i ye dɔnnikɛla de ladigi dalu kɛnɛ kan i n'a fɔ karannaw ka ca an b'a fɔ Imam Malik an b'a fɔ Abu Hanifa an b'a fɔ an bɛ karamɔgɔw caman tɔgɔ fɔ mazhabu naani ninnu wala mazhabu wɛrɛw hayi mun ka ca ni naani ye tuma bɛɛ an b'a fɔ o kota olu ye faamuya minnu di kuranna la hadisa la diinɛ taabolo la e mana o dɔ ladegi ni e ni ala kɔni bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i kisilen don a kɔrɔ ye mun ye kunfɛ ko de tɛ diinɛ in na n b'a kɛ n kunfɛ a ka di ne ye tan n b'a kɛ tan wala ayi o t'a la o ala y'a fɔ tan a nana tan kuranna la wala a nana tan hadisa la a minɛna tan ala kira la a banna diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a la sama ten cogoya min na an b'o kɛ o kuma o faamuyaw n'o kalan minnu bɛ yen an si se t'o la o an bɛɛ wolola k'o sɔrɔ yen o ma wuli anw tilela o ma daminɛ anw tilela olu ye aw kitabuw sɛbɛnna kabini an mamakɛw n'an tulomasamaw si ma wolo an kelen o kelen mɔna i ye kalan kɛ kalanyɔrɔ minnu na i y'o de kalan kɛ i bɛ se k'a caya ka fan caman ta kalan nka i ye dɔw de kalan o kuma i dɛngɛnɛra o de la i dɛngɛnna o mun na i b'o de labaara o kuma o tɛ diyagoya ye k'a fɔ ko f'an bɛɛ lajɛlen ka faamuya cogo ka kɛ faamuya cogo kelen ye an bɛɛ lajɛlen ka baara cogo ka kɛ baara cogo kelen ye ayi o tɛ taa n'a ye an k'o yɔrɔ de faamu n'an bɛɛ lajɛlen y'o faamu dɔrɔn o kuma an bɛɛ b'an ka baara kɛ ka sɔrɔ an b'an ka kelenya kɔnɔ an b'an ka koto ɲɔgɔn tala kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn mago to kɔnɔ ka ɲɔgɔn mago to surtout o de nafa ka bon n'a ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan wala silamɛya kɔni bolo n bɛ kuma la surunya ye dɔrɔn silamɛya ma tɔ to kelenya kuma fɔli la ayaw ka ca minnu bɛ a nati n'an ko an b'a da don olu la an ka waati bɛna ban ka bɛn olu ayaw dɔrɔn fɔli nu walawalali la an kɛlen ka fɛ k'a dɔn sa n'an y'a dɔn silamɛya sɛbɛn fɛn bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko silamɛya ka kɛ kelen silamɛw ka fara ɲɔgɔn ka kɛ kelen ko diyagoya de don diinɛ tɛ taa kɔ silamɛya tɛ taa kɔ i bɔra k'o dalilu caman da masina kuranɛ ayaw la kira ka kumakanw na kira ka kɛwalew yɛrɛ la anw bi anw bɛ yɔrɔ min na bi ni an ko kan ka nin aya ninnu ka kɛwale ka dan kɛnɛ kan ka kɛwaleya i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na i ye min fɔ sisan o ye théorie ye pour ka nin baara in pratiquer anw bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo an bɛ se ka kɛ cogo di wala o fana kɛ cogo in silamɛya m'an to yen koyi silamɛya y'an kalan bɛɛ la silamɛya kelen k'an kalan aya ninnu na n'o ye théorie ninnu ye i y'a fɔ cogo min nazariyatu ninnu na a tilala ka tadbiqiyatu de nati a ye point pratiquew a ye olu de d'an ma k'o kɛ exemple ye an ka faamu kuma dama tɛ baara ni waleya yɛrɛ la misaliya la silamɛya nana sali d'an ma ani sali bɛ kɛ ni nizam mun kɔnɔ organisation organiselen bɛ cogoya min kɔnɔ o ye de k'an ka kelenya de yira an na k'a fɔ k'an tɛ se ka kɛ foyi ye ni ka sɔrɔ an ma kɛ kelen ye n'an tɛ se ka kɛ foyi ye n'an ma tugu ɲɔgɔn kɔ ka ko to ɲɔgɔn ta la sali nana o de i b'a dɔn sali mun filɛ kiri minnu b'a la farilaw ni sunnaw ni tiɲɛlaw ni fɛɛlenw karamɔgɔw bɛɛ b'o dɔn karamɔgɔ fɛn fɛn ye kalan kɛ a bɛɛ b'o dɔn i bɛ taa sɔrɔ misiri kɔnɔ misiri bɛ kɛ tuma dɔw yɛrɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn misiri dɔw la bɛɛ t'a dɔn mɛ misiri dɔw la i bɛ taa sɔrɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ nin kiri ninnu dɔn nka aw bɛɛ ka o dɔnni o t'aw permettre aw bɛɛ kelen kelen ka sali i y'a ye bon aw bɛɛ b'aw fara ɲɔgɔn kan de ka kelen ta aw camancɛ la o kelen bɛ ta pas forcément a ka kɛ k'ale de b'a dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan pas forcément a ka kɛ k'ale de bɛ ka kɔrɔ n'aw bɛɛ ye pas forcément a ka kɛ k'ale de ka fisa n'aw bɛɛ ye ayi o ka kɛ maa ye dɔrɔn mun b'a dɔn a bɛ se k'a kɛ ka ɲa
a bɛ se ka k'aw den yɛrɛ a bɛ se ka k'aw dɔgɔnin ye mais n'ale bilala ɲɛfɛ aw si ka Allahu akbar tɛ Allahu akbar ye n'a ma kɛ ale t'a kɔfɛ aw si ka kalan tɛ nafa ye n'a ma kɛ ale t'a kɔfɛ aw si ka birili tɛ valide ne ka sɔrɔ ale ma biri aw si ka salamu bila tɛ kɛ salamu bila ye n'o y'a sɔrɔ ale ma salamu bila bon o kɔrɔ ye mun ye ale b'i biri tuma min aw fana b'aw biri o tuma de a bɛ wuli tuma min aw fana bɛ wuli o tuma de a bɛ baara mun kɛ aw b'o k'o tuma de aw b'a ɲɛdɔn yɛrɛ tuma dɔ aw b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ a kan mais aw tɛ se k'a kɛ fo ale de k'a kɛ fɔlɔ silamɛya y'o kɛ mun kama pour que an k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya de tɛ ɲa ni ten de tɛ ɲɛnamaya tɛ se ka ɲa fo kunkolo de ka k'a la kunkolo mun a tɛ se diyagoya tɛ ko kunkolo in ka fisa n'aw bɛɛ ye diyagoya tɛ k'a karannen bɛ n'aw bɛɛ ye diyagoya tɛ k'a b'a dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan wala ale ye fasamanti tigi ye aw tɔw kan ayi mais ɲɛnamaya de tɛ se ka kɛ n'a ma kɛ ni kunkolo ma k'a la ɲɛnamaya de tɛ se ka ɲa dugu tɛ ɲa ni kunkolo t'a la du tɛ ɲa ni kunkolo t'a la tɔn yɛrɛ fana tɛ ɲa ni kunkolo t'a la wa ni mun kɛra kunkolo ye fana a bɛ tugu aw ka salila kɔ cogo min a ye tugu a kɔ ten tɔ mun tora o ye critère dɔw bɛ yen kunkolo in yɛrɛ la diyagoya ale fana bɛ baara ko a t'a yɛrɛ sago la i n'a fɔ misali la selila alimami min b'a ɲɛfɛ a bɛ k'an seli alimami tɛ k'a yɛrɛ sago kɛ o a kɔrɔ tɛ ni alimami n'a ye geste fɛn fɛn kɛ an b'o k'a nɔfɛ o tɛ o geste dɔw de bɛ yen ala ye minnu fɔ minnu labɛnnen don sariya kɔnɔna na kuranɛ ni hadisaw ni fiqhu kɔnɔna na a bɛ olu de kɛ tagalen an b'u k'a nɔfɛ a b'u kɛ tagalen an b'u k'a nɔfɛ n'a bɔra olu kɔnɔ misali la alimami dɔ k'i to lole k'a a bɛ to fatiha kalan na wala sura kalan na dɔrɔn k'a bolo saba ka karate position ta k'a sen fili sanfɛ an b'a fɔ a ma subhanallah o tɛ a parce que an b'a fɔ i ye mun kɛ ou bien a sali baara yɛrɛ sali baara yɛrɛ n'a fɔ kimiruku min na o ye sali baara de mais n'a y'a kɛ tuma dɔ la k'a sɔrɔ a man ka kɛ o tuma la a kɛ tuma ma se i n'a fɔ a b'i to fatiha cɛmancɛ la dɔrɔn i y'a kana sa'inu ka sin ka da k'a bɛ kimiru na Allahu akbar an b'a fɔ non an bɛ tableau yira la an b'a fɔ subhanallah wala o de ye ɲɛnamaya tacogo ye o kuma an mana fara ɲɔgɔn kan ɲɛnamaya la silamɛya bɛ mun fɔ an ye an bɛ ɲɛmɔgɔ bila an na ɲɛmɔgɔ in kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'ale de sago bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ in kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'ale de ka fisa n'an bɛɛ ye a kɔrɔ tɛ k'ale de ka kodɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan mais a kɔrɔ ye mun ye ni ɲɛmɔgɔ de ma sɔrɔ a na baara tɛ se ka kɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ i n'a fɔ ni alimami ma sɔrɔ seli tɛ se ka kɛ cogo min an ka faamu ten cogo la ɲɛmɔgɔya fana ɲɛnamaya kɔnɔ o cogo de don bon ɲɛmɔgɔ in t'a sago kɛ n'a ye ko dɔ kɛ mun tɛ bɛn ala ka diinɛ na a ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ o ko an tɛ tugu a kɔ an b'a fɔ a ma ayi ni a tɛ bɛn mais o fana fɔcogo de bɛ yen o fana n'a fɔyɔrɔ de bɛ yen a n'a fɔtuma de bɛ yen a n'a fɔbagaw de bɛ yen mais o bɛɛ lajɛlen silamɛya y'an nakaran o la seli in paratiki kɔnɔna na o kuma kelenya fɔra an ye tuma min kumaw la o kuma i bɛ taa sɔrɔ paratiki la a yirala n na seli kɔnɔna na mais an caman bɛ seli la don o don mais u m'o o philosophie in faamuya u ma o hakilina mun ne ka sɔrɔ ala y'a da ma seli kɔnɔ u m'o faamuya kɔnɔ i b'a sɔrɔ u b'u to seli yɛrɛ la ka ko kɛ mun ni seli yɛrɛ hakilina tɛ bɛn n'o ye silamɛya kelenya ye u b'u to seli yɛrɛ la ka wala u b'u ban o seli in yɛrɛ ma o caman de tun bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ an ka jama dalajɛ yɔrɔw tun bɛ yen nɔ ni n'an seginna kɔfɛ san dabani ni karamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ni selituma sera ni dɔw y'u lɔ yan ka seli n'a sɔrɔ alimami masina de bɛ yen dɔrɔn jama dɔw bɛ taa olu fan dɔ in na olu bɛ seli u tɛ sali ale kɔfɛ bon o tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ o ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ bon mɔgɔw tun ma faamuyali kɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ni alimami mun ne ka ekɔli ye malikiya de ne bɛ n ka sali kɛ malikiya ka faamuya cogo la mais e ka ekɔli ye dɔ wɛrɛ ye hamaliya ye masalan wala e ka ekɔli ye jafariya ye masalan e b'i ka sali kɛ cogo wɛrɛ la diyagoya tɛ e kana sali ne kɔfɛ ayi i bɛ sali ne kɔfɛ ne bɛ n ka sali kɛ n ka faamuya cogo la e fana ka sali bɛ kɛnɛya i ka faamuya cogo la k'i to ne kɔfɛ o ye fɛn de ye an bɛɛ lajɛlen ye mun kalan théorie la an ka kitabuw kɔnɔ an ka fiqhu kalanyɔrɔw n'an ka usulu kalanyɔrɔw la n b'a fɛ ka mun fɔ dɔrɔn pratique la laɲini mun bɛ yen o de ye kelen o kelen b'a cogo la diyago an ka fara ɲɔgɔn kan a kɔrɔ tɛ aw k'aw ta bila ka na fara ne ta kan o fara ɲɔgɔn kan kɔrɔ t'o ye fara ɲɔgɔn kan kɔrɔ ye mun ye bɛɛ k'i ta kɛ mais an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ
an jɛlen ka misali la sali la san an bɛ jɛ k'an ka sali kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ka sɔrɔ e ka sali kɛcogo misali la e b'i bolo minɛ ne bɛ n bolo bila n b'a bolo minɛ a k'a bolo minɛ n b'a bolo bila a k'a bolo bila mais a y'a sali ɲɔgɔn fɛ diyagoya tɛ fɔ aw bɛɛ ka kɛ bolobilala ye diyagoya tɛ fɔ aw bɛɛ ka kɛ bolominala ye mais aw bɛɛ ka kɛ salikɛla ye o ye diyagoya de aw bɛɛ ka sali kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye diyagoya de wala o de y'a la gɛlɛman ye o tuma ɲɛnamaya fana action bɛ o cogoya de la ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ ye faamuya kɛ cogo min i bɛ ni ka sɔrɔ i ka faamuya dalen bɛ kuranna kalan kan hadisa kan ne de bolo e ta ye fili ye mais e bolo ne fana ta ye fili ye wala o kuma sisan fo bɛɛ lajɛlen ka dɔ in bonya a ka faamuya kɔnɔ an ka jɛ ka baara ɲɔgɔn fɛ o de y'a pratiquer cogo ɲuman ye voilà an karamɔgɔ an ka waati ka dɔn aw la dɔɔni nka hakilila la kumabaw faamuna sisan an bɛ fɛ ka dakuruɲa laban min dɛmɛ dakuruɲa laban na haut conseil bureau kura min sigilen filɛ e yɛrɛ y'a ma i tun bɛ kɔrɔlen na i bɛ nin fana na min ɲɛmaya kalifa la an karamɔgɔ an ka serifikɛ la Seyida Sherif Usmane Madani Hayidara i n'a fɔ a bɔra kumaw kɔnɔna la cogo min kan ko bureau ma deli ka sigi bɛn kɛra min kan i n'a fɔ nin ta in sama ni foyi ma ye a la o haut conseil bureau kura min sigilen filɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn ta walasa ka Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara silamɛya ɲɛmɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ wallahi Cheikh Usmane ni bureau in ye ala tanu bureau ba de ye Mali karamɔgɔw kabini san caman kabini anw yɛrɛ ma wolo fo ka n'a bila anw bolo da ka don a la karamɔgɔ ɲumanw bɛɛ lajɛlen tun ka laɲini de ye nin ye u b'o de jirɔja n'o cɛsiri la u b'o de wuli ka jɔ la u b'o de kuma fɔ la ka mɔgɔw la faamuya nka ko faamuyali ka gɛlɛn an b'a fɔ cogo min mentalité changeli don kelen ko tɛ i bɛ se ka tile 10 maa lakaran fɛn mun na i bɛ se ka san 10 kɛ ka sɔrɔ a ma se ka hakilina yɛlɛma ka bɛn o fɛn ma ka sɔrɔ a y'a kalan tile 10 de kɔnɔ mais a bɛ se ka san 10 kɛ a ma se ka hakilina yɛlɛma fɔlɔ k'a ka comportement yɛlɛma ka bɛn o fɛn ma o kuma an bɛ ala tanuba de kɛ ala y'an dɛmɛ an ka karamɔgɔw ala ye hakili ɲuman du bɛɛ lajɛlen ma an ka diinɛ cɛba minnu bɛ yen fan bɛɛ lajɛlen fɛ bolofara bɛɛ lajɛlen fɛ maa ni ma tɔgɔ fɔli kɛ mɔgɔw b'a faamu bɛɛ lajɛlen ye faamuyaba kɛ kunu kɔrɔ kuna sini i kɔrɔ an minnu tun tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka an ka sali kelen kɛ an minnu tun tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dilan an minnu tun tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ko la ko nin y'an bɛɛ ta ye i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ ni nin yɔrɔ ta ko de bɛ yen bi ala y'o hakili ɲuman dan bɛɛ ma bɛɛ sɔnna ka i nin yɔrɔnin bila silamɛya ka kelenya kɔsɔn ka limaniya ɲuman di bɛɛ ma bɛɛ sɔnna ka a dɛngɛniya ala la ka ala ka diinɛ bila fɛn bɛɛ sanfɛ ala ka diyaɲa ani ala kira ka diyaɲa k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna an ye différence minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ an y'u bɛɛ latunu ka an ka ala ko ka a bila ɲɛfɛ ala y'o hakili ɲuman mun di jamana in ma bi wallahi nin ye fɔɲɔ dumanba ye nin ye hɛrɛ fɔɲɔ ye nin ye kunnadiya fɔɲɔ ye mun ni ka sɔrɔ ala y'o kɛ n'a tera jamana in kɔnɔ an b'a dɔn sika foyi t'a la kabako minnu bɛ kɛ dunan kɔnɔ san 100 o san 100 an ka san 100 kabako dɔ ye nin ye an ka san 100 a kabako de ye nin ye mun tun bɛ to lakalila san 100 nata in na ni ɲina tɛ k'a kɔ ka tuguni fɛn de don mun ni ka sɔrɔ n'i ye fɔlɔmɔgɔ dɔw an fa dɔw la wuli bi k'a f'u ye ko nin kɛra u b'a fɔ ko ayi k'a tɛ se ka kɛ ka tuguni olu tun taara ka fɛn mun to terrain kan u b'a dɔn ko nin tɛ se ka kɛ nka alhamdulilahi rabbil alamina ala ka masa ɲumanya la ala ye jamana in kunbɛn jamana ɲɛmɔgɔw caman an ka maa ɲɛnama caman bɛ fɔ ko o kuma kɔrɔba ye mande yan ko a bɛ limbi lanba a ti bɔn ala y'o de k'a ɲɛ a limbi lanbara nka ala y'a basigi foyi ma bɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn faamu bɛɛ donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ minnu tun tɛ sɔn ɲɔgɔn ye kunun ni kunnasini olu bɛɛ sɔnna ɲɔgɔn ye bonya kɔnɔ surtout a kɛra bonya mun kɔnɔ tulonka yɛlɛ ani nisɔndiya i b'a dɔn maa kelen o kelen na k'a fɔ k'a dusukolo dayɛlɛlen don a sewalen don nin ko in kɛtɔla la o kuma o ye fɛn ye fɛn mun n'a ka bon kojugu ko kelen de tora an bɛ mun fɔ an ka ca k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye ɲɛmɔgɔw n'u bɛ ko ɲalen kɛ tuma tuma setanɛ k'i kali ala ye de k'a fɔ k'a tɛ ko ɲuman to yen la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim i ka sira tilennen fɛn fɛn n'o bɛ yen fo ne k'an ka cɛdenw lɔ i ka baara ɲuman fɛn fɛn n'o bɛ yen n'o bɛ taa e ala ma fo ne k'an ka cɛdenw lɔ k'o tiɲɛ
o kuma o shetane ka cɛden minnu b'a fɛ ka doni ko in kɔrɔ ka kumala kolonw fɔ a la ka lagosiliw k'a la ka neniniw k'a la an ka ɲɛmɔgɔ ninnu b'u ɲini u fɛ u yɛrɛ ka yafa ma Ala kama u ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ u k'u ɲɛ tigɛ bɔ u b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan nka n b'o fɔ plateau in kan yan n b'o o fɛngɛ u k'u ɲɛ ti k'u tulo ti an yɛrɛ ko an ka segu bamanankan na ko nin tɛ fɔ ne ma nin tɛ kɛnɛ la o tɛ k'anw ka maa ɲɛmaa ye o kuma Ala ye ɲɛmaaya di o kuma u k'u doni jigi u kana maa yɛrɛ jaabi a la minnu b'a fɔ ko an kɔmaw Ala k'an kɛ kɔma ɲumanw ye an ka kɛ maa hakili ɲumanw ye ka tulo kunnadi falen an bɛɛ kunkolo la an ka kumaw mɛn an ka labatoli kɛ an ka tugu an ka ɲɛmɔgɔw kɔ an k'a dɔn kɔmɔgɔ ɲuman o ye mun ni ka sɔrɔ n'a b'a ka ɲɛmɔgɔw lamɛn k'u labato maa ni ka sɔrɔ ni m'o sɔrɔ i m'a fɛ as-sam'u wa ta'a Ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'o de gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ a ka kotuba laban na Arafa silamɛw ye an ka lamɛnli kɛ an ka sɔn mun bilala an ɲɛmɔgɔya la an ko lamɛn an k'a ka kuma labato n'o ma kɛ foyi tɛ se ka kɛ foyi tɛ ɲa n'o sɔrɔla dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa an bɛ Ala deli Ala k'o sabati Ala yɛrɛ ka k'a kɔrɔsibaga ye Ala mun y'a dilan k'a d'a ma Ala ka k'a kɔrɔsibaga ye Ala k'a kɔrɔsan ye kama bɛ maa la o bɛɛ lajɛlen kama Ala k'a kɔrɔsan ye wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. An bɛ segin ka an karamɔgɔ fo ka waleɲuman El Hadji Umaru Baro ni kumakan nafama ninnu na an bɛ segin ka hakili jigin k'a fɔ ko an karamɔgɔ de ye nin El Hadji Umaru Baro an bolo da yɔrɔ caman bɛ ale de ye o yira an na ka fɔlɔ ka sigi kuma barani yɛrɛ la radio la ka kuma a fɔlɔ kɛra n'ale de ye kabini san 1994 ani 4 ninnu fanfɛla la Kayi radio rural la an n'ale tun bɛ jɛmukanw kɛ ɲɔgɔn fɛ ale de y'an former sɛbɛnni kɔfɛ ka tila k'an former diinɛ laseli baaraw cogoyaw fana na o de ye tɔnɔ kelen filɛ fo ka na se nin yɔrɔ in ma bi an bɛ a fɔ ka waleɲuman ka bonya masin ka ye an karamɔgɔ i bɔra ka kuma minnu fɔ sisan kuma nafamabaw de don ka d'a kan ni silamɛya farala ɲɔgɔn kan ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn faamu fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔna la kunun su fɛ dɔrɔn e tun b'a kɛnɛ kan sɛbɛnni kɔrɔ an karamɔgɔ Seyida Sherif Usmane Madani Haidara ka du kɔnɔ a ye weleli kɛ ka silamɛya bɛɛ lajɛlen wele n'i ye nin diya n ye kunun a bɛ maa nisɔndiya nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu tulonkɛ ni yɛlɛ kɔnɔna la bɛɛ nisɔndiyalen bɛɛ dusukun lafiyalen i yɛrɛ ɲuman minnu tun tɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ kunun minnu n'i ye dɔ kumakan min fɛ ka dɔ kumakan min fɛ i b'a fɔ ko n'u ye ɲɔgɔn k'u b'u bɔ ɲɔgɔn kan nka olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kunun k'u ka duw to yen k'u ka yɔrɔ dumanw to yen ka t'u tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ka tulonkɛ ni yɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sura fana tun kɛra o misaliyaba ye an bɛ dugawu de kɛ ka ɲini Alahu Taala fɛ nin min dalen filɛ kɛnɛ kan Ala k'a sabati dusukun kɔnɔna la an b'a dɔn fana siga t'a la walahi ni Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛnna jamana in filɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ bɔ yen ni Mali silamɛya bɛnna Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛnna Mali filɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ bɔ yen an ka mɛn Alahu Taala deli nin ka kɛ nɔkutatul intilaki ye ka Mali bɔ a ka gɛlɛya ninnu kɔnɔna la an bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye nin waati min di an ma walasa ka na nin barokan nafama minnu di an ma an bɛ dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu kɛ i ye an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na aw minnu ni jamukan in ni aw y'a kanu ni jamukan in tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nata yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي